don't be someone shy. Ma, Bale dɔrɔn ma dɔgɔnin de bɛ sogo suɲɛ ma ba b'a fɔ ko ne de bɛ sogo suɲɛ bi ta t'a yɛrɛ bolo ba ne ka nana kɛ sogo ye da wɛrɛ la a ne sogo da sogo don ni fa cɛ sogo don ala bɛ ne y'o fɔ tan a kun tɛ da kɔnɔ sisan n'a kun ma bɔ e karisa ma e kun tɛna dɔn ne kun y'ale ni kɔgɔ de y'a bɔ e y'a bɔ ma tɛ gala o kama ale de y'a tobi ale y'a tobi e ni to ka sogo suɲɛ n tɛ sogo suɲɛ a tɛ wuli dɛ e bɔra an de kama ko den da ye sa nka sogo fili bolo de bɛ dɔ ye nkalon tigɛ an b'a la ni minɛ a filɛ sogo tulu filɛ da la sinon don o don ale de bɛ sogo suɲɛ an mɛ bi ta kɔni e y'o ta ayi ne ma sogo ta ne y'a fɔ ne tun y'ale ni na de b'a la kɔ du kɔnɔ a bɛɛ bɛ da denmisɛnninw de kan ko bɛɛ bɛ kɛ da denmisɛnninw de kan a sogo ta sa tɛ kuma cogo na e bɛ kun fɛ ka t'i fa fɛ tan tɔ cogo di ne de ye sogo ta est-ce que ne ye sogo ta e de tɛ to ka sogo dun a t'a bolo de n fa tɔma nin b'a bolo a b'a bolo de ne ko ne ma sogo ta sa an fana sa e ma sogo ta nin ye mun ye an fa ye kɔni ɔhɔn jɛrɛba sogo de filɛ de ye ba bolo nin k'ale ma sogo ta n tɛ sogo ya Tarawele sogo b'i bolo dɛ an yɛrɛ bɛ ɲɛ bɛ sogo de ye o tɛ sogo ye o tɛ sogo ye mun ye sa kuma bɛɛ ba de bɛ maa wele so kɔnɔ k'a fɔ k'a cɛ ko nkalon da ko ne ko ne de bɛ sogo suɲɛ mɛ bi a yɛrɛ minɛ Tarawele nin bɛ yɛrɛ de bolo nkalon tigɛ dabila sa i kun kɔrɔbayara nin ma sa ni ko ni ko sugu ma kɔni awɔ o tɛ seli kelen sɔrɔlen n'i y'a faamuya nin tɛ kelen e bɛ dugu bɛɛ jɔ ne la nin ko in na yan ne de ma sogo suɲɛ an b'a fɔ ne de ye sogo suɲɛ an bɛ ba sogo ye bolo an b'a fɔ kɔnɔna bila min kɛ sa an b'a fɔ ne de ye sogo suɲɛ ba e b'a ta ayi tɛ taa yɔrɔ dɔn ba bɔnni bolo mun ye an b'a fɔ ne de ye sogo suɲɛ e na fili ma fili de la ma na Hey, mon parent. Wala ne ma sogo suɲɛ i ma sogo suɲɛ ala de minɛ la sa a kɛra an kunna kɔnɔ sogo ta sisan wala barika den n'a fa bɛ bɔ ne ne bɔlen hali kari kɔnɔ mɔgɔw b'a fɔ e nin ye de tiɲɛ yɛrɛ la aw bɔlen b'a de don awɔ e bɔlen yɛrɛ de ka ne dun sɛbɛn yɛrɛ f'u Kara design i ye nin fana kɛ tuguni